Neti sanfɛ Bamako 24. Nanga kunnafoni ye bamanankan na. An balima lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sotuma bɛ bi bɛ tali kɛ ntɛnɛn na dɔ fɛngɛ daminɛ dɔn fɔlɔ don bi ntɛnɛn bɛnnen bɛ nansara san o kalo duurunan ye mɛ kalo ye bi o tile 17 de ka bɛn 2021 san ma farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye seliɲɛ fitinin kalo ye an b'a la k'a fɔ bi o tile 6 ye jate la san kalo 10 don hijira san 1442 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ kunungo an ka jamanatigi n'i y'a sɔrɔ i furancɛla fanga ma ɲɛma ye an ka jamanakuni kɔrɔ Modibo Keita ale ntanya nanen kɔfɛ san 40 kɔ jamanatigi taara kunungo o kaburu n'i y'a sɔrɔ ya sɛlɛ ye ka taa ɲɛ da o kan o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ MINUSMA kɛlɛkɛcɛ olu tɛgɛ da maramafɛnjugu dɔw kan Mali ni Niger jamana ni ɲɔgɔn cɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la UNTM olu ye baarabila kɔni k'o daminɛ an ka jamana kɔnɔ na bi kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la Bulukasɔmugu kɔnɔ na wulikajɔ kɛra an ka seko ni dɔnko tigilama Bambe n'i y'a sɔrɔ n'o ye Salif Keita ye ale ye yɔrɔ dɔ dayɛlɛ Bulukasɔmugu kɔnɔ na o kɔni kɛra mankanba ye kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara ka lasɔmɔ balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔn k'a fɔ Mali ministre ɲɛma n'o ye Moktar Wani ye juma tɛmɛnen na ale ka dɔn k'a fɔ baarabila sɛbɛn ka t'o di jamanatigi ma k'a yira k'a fɔ ale kɔni a ye baara kɔni a y'a ɲɔngiri o kɛra waati min na jamanakuntigi kɛla ka danaya kura ni ka se k'o kurakuraya Moktar Wani ka sɛbɛnfura d'a ma k'a yira la k'a fɔ ko ale ye danaya kurakura ka ko kura a ka baaraw ka se ka tɛmɛ n'o ye jamana marali kama an b'a la k'a fɔ baara min kɛra maa caman y'i ta fɔ k'a yira k'a fɔ Moktar Wani e ka dɔn kabini tuma na furancɛla fanga sigilen n'a kɛra ministre ɲɛma ye kalo 9 bonyango bala yɛlɛ kɔnɔ na ko kule de ka ca ka tɛmɛ yɛlɛ ka baw fɛ ko n'a fɔra k'a fɔ waati kelen kɔnɔ na ka danaya da ka ko kura k'i ka dɔn ko jamana in tun bɛ siratigɛ jɛlen min nɔfɛ ko yɛlɛma jamana in bɛna bila o minɛ kɔnɔna na wa nka maa caman ka fɔ la ko danaya min sugandilen filɛ ka ɲɛ sa ma tuguni ko fɛɛrɛ kuraw de bɛna kɛ gouvernement kura min kan ka sigi ko n'i y'a balale jateminɛ ko sɔrɔsolakaw tɛna caya la kosɛbɛ caman ka jateminɛ na ka sanga n'i ka dɔn k'a fɔ sigikafɔ minnu kɛra n'i y'a sɔrɔ jamanatigi ye maa caman lamɛn M5 b'o la ka taa se dugudentɔnw fo ka taa bila CEDEAO ka maa ciden min da an ka jamana kɔnɔ na k'olu bɛɛ lajɛlen de kɔfɛ k'a ye nin kɛ ko b'a yira k'a fɔ hakilila kura bi sɔrɔ furancɛla fanga kɔni a tɔ ɲɛnɛmayali kama kuma kolomɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ bi bɛnɲɔgɔnya min bɛna kɛ ministre minnu kan ka sigi an ka jamana kunna n'i y'a sɔrɔ u bɛna kɛ Mali kɛ ɲɛta ye yarabi ala ka ministre ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛna kɛ fasoden ɲumanw ye basigi ni lafiya donni n'an ka jamana kɔnɔ na nka maaw sigilen bɛ ka gouvernement kura kɔnɔ bandaw dun kan ka taa taamana an b'a lɔra k'a fɔ bi yɛrɛ kunnafoniw na o b'a yira k'a fɔ n'o taama kɔni kɛra bɔfɛn ye cogo b'a la yɛlɛ la ministrew ka sɛbɛn n'i y'a sɔrɔ o ye degɛrɛ min bɛ bɔ a kama premier ministre fɛ ale kan k'o de siyɛn k'o sɛbɛn tɛgɛ nɔ bila ka sɔrɔ ka taa o b'a yira k'a fɔ maa caman sigilen b'a kan k'a fɔ ko in kɔni k'a tɛna ka ko mɛnɛ an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn da ka d'an ka jamana na yarabi ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ MINUSMA kɛlɛkɛcɛw olu kɔni ka dɔn k'a fɔ u tɛgɛ da maramafɛn dɔw ka Mali ni Niger jamana ni ɲɔgɔn cɛ jamana bɛ wele ko Bretagne an b'a la k'a fɔ ko jamana o kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ MINUSMA ka bolo kan ka jamana kɔnɔ k'olu de bɔra nin kɛlɛkɛminɛ ninnu kan k'e k'a dɔn kɛlɛkɛminɛ ninnu kun ye kɛlɛkɛminɛ caman ye waliyajugu kɛbaaw nɔ na u y'a yira k'a fɔ nin min kɛlen filɛ ko ni an ka jamana jateminɛ bi ni lakanabaliya bɛ jamana kɔnɔ na ko caman bɛ kɛ olu bɛna fɛɛrɛ balile tigɛ hali bi u bɛ basigi min kama ka se k'o sabata an ka jamana kɔnɔ nka maa caman ka fɔ la ko ka nin ɲɔgɔnnaw y'an ka jamana kɔnɔ na bi o ye dabalibanko de ye n'a fɔra k'a fɔ diɲɛ kɛlɛkɛcɛ bɛɛ lajɛlen dɔ b'an ka jamana kɔnɔ ka tila ka jamana ye sanga ni waati bɛɛ kɔnɔ na e ka dɔn kobaw bɛ k'a kɔnɔ na lakanabaliya hukumu kɔnɔ na k'o ye dabalibanko de ye an bɛ dugawu de kɛ a mi wa furu nin bɛɛ lajɛlen kɔrɔ dɔ ka ci kɔnɔ anw ka jamana ba bi sigi sira o sira fɛ ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ an ka jamana kuntigi kɔrɔ n'i ye kolokuru file ɲama k'a ye dɔ na timiya Modibo Keita don o jamana kuntigi min n'ale ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ka se k'o sabati ka ɲɛsin an ka jamana ma ale ndaya nanen kɔfɛ san 40 san 4 bonyango an b'a la k'a fɔ o dafara kunungo an ka jamana kuntigi min bɛ bi n'i y'a sɔrɔ furancɛla fanga ma ɲɛma bandaw ale caman ni ka taa ɲɛ da a siyɛlɛ kan o kɛnɛ ka kunbɛra kosɛbɛ
maa caman tun bɛ kɛnɛ kan minisiri ɲɛma ne ka fara Asimi Goyita tun bɛ kɛnɛ kan ka fara Modibo yɛrɛ jɛɲɔgɔn caman kan u taara Amdalayi sɛlɛ dɔw la ka taa jiri feere da a sɛlɛ kan Bandaw ye kuma ta a ye kuma minnu fɔ olu bɛɛ lajɛlen filɛ a ko bi an ka jamana kɔni y'a mɛn naji dɔ sulen don jamana in bilama bɛ yɔrɔ min na bi Modibo Keyita hakilila ni kunlena min tun b'a la ko n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan jamana kɛ ɲɛtaa ni basigi don n'a ma ɲɛ k'a fɔ o dunanya nanen filɛ bi u bɛɛ tasibila kɛ ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin fure ma k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jamana kuntigi min filɛ nin ye hakilila min tun b'a la hali bi Mali kɛ ɲɛtaa la fasoden bɛɛ lajɛlen ka se k'o kɛ cida ye an ka jamana basigi ni jamana lafiya kama maa caman yɛrɛ k'a fɔ nin kɛnɛ in ka ko i ka dɔ bi Modibo Keyita a dalen filɛ bi n'i ye ninnu dɔw ɲininka bi k'a fɔ ko Mali bɛ cogo min na bi k'u dɔw b'a fɔ k'a fɔ ko k'u da u dayɔrɔ la u ye wulikajɔ min kɛ Mali cogo la ka wulikajɔ min kɛ u ka fasoko la k'o ma dogo maa la an b'a la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka tasibila kɔni ka se k'o kɛ kɛnɛ kan kuma kɔlɔmɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ ye Modibo Keyita min da ne filɛ yarabi an ka jamana ŋaniya min tun b'a la ka ɲɛsin an ka jamana ma n'i y'a sɔrɔ dɔw b'a fɔ jama fanba k'o ye basigi ka ɲɛsin an ka jamana ma ala ka an ka jamana taw minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ Bulukasɔnbugu kulubilenni mankan kɔni e ka dɔn n'u bɛ ɲini kana don yen k'a sababu kɛ juma don min ye ka dɔn k'a fɔ kin kɔnɔna na denmisɛnnakaw fura ka wuli ka n bɛɛ minɛ ka yira k'a fɔ ko bari restaurant dɔ n'o tɛ dɔ yɛrɛ dɛ media kɛyɔrɔ dɔ k'o dayɛlɛlen b'olu ka yɔrɔ la wa i ka dɔn o yɔrɔ in ani i ka dɔn k'a fɔ olu ka misiri yɛrɛ k'o man jan u ka fɔcogo la o min bɛ ka kɛ an ka seko ni dɔnko i ka dɔn o cɛ b'a dɔn n'o ye Salif Keyita ye maninkakaw ka Salif Keyita k'o kɛlen bɛ ka nin baara in i ka dɔn k'o de ta don wa u ti jɛn n'a ye cogo si kelen na k'o kɛ olu ka yɔrɔ la u kɔni ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka yira k'a fɔ u ti jɛn n'a ye kuma kɔlɔmara tɛ dɔrɔn wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna na an balana k'a fɔ u y'a yira k'a fɔ yɔrɔ in kɔni k'a ti bila sen kan k'olu balonnen to yen fiyewu nka Salif Keyita kɔni ɲininkaliw bɛ ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ a kɔni ma jaabi d'a ko kan fɔlɔ fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɔra ko kɔnɔna na don nata kɔnɔ an b'o bɛɛ lajɛlen pɛrɛtigɛ d'aw ma ala ka hakili ɲuman d'a ma basigi ni lafiya ka se k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an balana k'a fɔ UNTM olu ye baarabila kɔni k'o daminɛ an ka jamana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la k'u ni fanga de ma bɛn sigafaw tun daminɛna nka i ka don o sigafaw ma taa bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔna na o kɔni kɛra sababu ye u ka se ka baarabila yɛrɛ ka se k'o sigi sen kan Senabɛfu o maa ɲɛma o ye Amadu Baye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Parce que u y'a daminɛ ni bagabaga de ye UNTM la plus grande centrale historique du Mali n'i ko k'i b'o bagabaga gouvernement fɔlɔ min ye bagabaga o taara gɔngɔn fɛ n'o tun ye Musa Traoré ni mɔgɔw ma o leçon retenu an kana k'an sigi k'an bɛ président fɔlɔ o ka daminɛ ni bagabaga ye an k'o bɛɛ to yen an nana président fɔlɔ an nanen don min na o don de an ye gouvernement ka mémoire de défense o y'a sɔrɔ an ta tagara a mɛn an dun bɛ kuma olu de kan mémoire de défense an y'o sɔrɔ don min n'a fɔra k'an k'o kalan o don bɛɛ ka hakilinata di mémoire de défense o don bɛɛ ni bonne foi tɛ partenaire foyi tɛ n'i sigi o fɛn fɛn mais kuma tiɲɛna ni kuma tiɲɛna a bɛ nin fɛn da de donc o de kama négociation ka se ka taa ɲɛ mais an ka tiɲɛ fɔ hali ni an kun ye sigi-fɔ in daminɛ a don k'a sɔrɔ ni si kuma t'a la k'a fɔ k'an bɛ ninnu cɛ discuter k'u labɛn k'u lawaleya ne fa fana tun tɛ se ka kɛ gouvernement fana tun bɛ donc gouvernement de kɛra sababu ye nin grève in a ka kɛ an ko bibi ninnu bɛɛ ka ni Mali yɛrɛ i mana taa jamana o jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ grille bɛɛ ye kelen a catégorie égale grille salariale égale grille o ni salaire yɛrɛ o tɛ kelen ye mais grille kelen ye kelen an ko fo o man kan jamana kɔnɔ o ye hakɛ de ye a man ɲi bɛɛ ka kɛ kelen ye wa ni bɛɛ kɛra kelen ye a catégorie égale grille salariale égale o bɛ fɛnba de bali jamana kɔnɔ an ko les patrons volontaires à la rue, ani les pompiers. Les pompiers, c'est entreprise d'État ou entreprise d'État nous, État de nous brader ou créer. Entreprise d'État nous brader. Moi nous bêter la bobara. Nous gagner la bobara. En concours pour qu'on doit le dire. Nia santani ambiti tabala ou non. Ani patrons volontaires à la retraite. Au loup, banque mondiale de wari blanc. Il faut le boulot madame. Au wari, gouvernement il y a à Barak. Il y a wari club de ça sera pour boulot maçon. Encore pour faire la télé. Wari moulabla là où c'est que wari sur la télé. En beau faire. Ani revendication comme de la télé. Nous directeur par revendication. Sur les primes, nous faisons des primes. Au lieu du magistrat ou bien le corps là. Avec des magistrats ou moins, au lieu du directeur ou lieu du corps là, à ce double. Encore pour faire et c'est la peine. En lieu de la revendication. Ani les administrateurs civils, préfets, ou les gens là où quand où sont la signature de l'eau, encore pour faire la télé. Au Québec, il coule là c'est nous. Ani comment taxi, ou bien pour faire la brade, encore pour faire la télé. Comment taxi nouveau, ou quoi de nous qu'à Saraoui, comment taxi ou quoi de là où
Ambalona ka foni tuye Amadou Baye anga jamana kone na barabla min filɛ ma caman ka fɔ la kɔlɔlɔ min bɛ ninnu ka barabla la ko maa si tɛ se k'a fɔ ka sa dan na an bɛ dugawu de kɛ bɛnɲɔgɔnya ala k'o sabata ko kɔnɛ na basigi ni lafiya bɛ se ka n ka jamana sɔrɔ cogo min na n'an bɔra yen an balana k'a fɔ M5 RFP olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ka yira k'a fɔ min ye minisiri ɲɛma o kɛlen kɔfɛ ni ka yira k'a fɔ ale kɔni baara susu ni jamanatigi kɛla ka danaya kurakuraya sanfɛla la k'e k'a dɔn k'olu ma taa cogo si o la k'a fɔ k'o ye ɲɛta ye ka ɲɛsan ka jamana ma u ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ sibiri don o kumatigi tun ye maa min ye Sokali Kokala Mayiga don ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. M5 ko a ye réunion ba dɔ kɛ bi a ye situation bɛɛ analyser a ko k'a kuma ma fɔ a ye ale ma consulter kuma ma fɔ a ye démission in a ye laɲini minnu kɛ mais kalo 6 ale ni président de transition ye ɲɔgɔn rencontre don min na laɲini minnu kɛra ani ko min bɛ sen na u tɛ ɲɔgɔn sira la. M5 ko a ye mesure minnu fɔ n'aw hakili b'a la a ye point tant de fɔ président transition ɲɛna ko o point ninnu u tɛ se ka waliya fewu tant que junte militaire de bɛ fanga mara ni fanga bɛɛ bɛ junte militaire bolo o mesure ninnu u tɛ se ka waliya. M5 ko conseil national de transition fana bɛɛ b'a dɔn k'a ma sigi sariya kan mɔgɔ minnu b'a la a caman bɛ yen u tɛ mɔgɔ si représente u b'u yɛrɛ représente. M5 kun y'a ɲini a ka bɔ yen o dossier bɛ justice la o dossier kan ka ɲɛnabɔ n'a ma ɲɛnabɔ M5 tɛ se ka a kuma in bila ka tila k'a fɔ ko n'i y'a ta sisan situation bɛ cogo min na bi premier ministre de transition min filɛ nin ye u ye min reconduit M5 ko transition ma se ka foyi kɛ kalo 9 kɔnɔ ale de tun b'a ɲɛmɔgɔya la donc an tɛ se ka faamu fɔlɔ tant que kuma wɛrɛ ma fɔ an ye an tɛ se ka da la k'ale bɛ se ka ni yɛlɛma ye ko la ko wɛrɛ bɛ nin kɔfɛ an ɲɛ tɛ min na an tɛ se kan yɛrɛ don ko min na an t'a dɔn min dogolen don parce que a tɛ se ka faamu cogo si la ko premier ministre bɛ gouvernement ɲɛna gouvernement ma baara kɛ maliyɛn bɛɛ dimi bɛ maliyɛn bɛɛ la sisan ko gouvernement bɔra o premier ministre kelen de bɛ reconduit ça veut dire fɛn wɛrɛ bɛ a kɔfɛ M5 ko n'a m'o faamu a tɛ se ka tugu a kɔ donc kumaba minnu fɔra o de ye nin ye k'a fɔ M5 bɛ welewele bila k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ k'i immobiliser bɛɛ jɔlen ka to yen. M5 ko y'a ka manifestation populaire min fɔ a y'o programme dilan an bɛ revue des troupes kɛ semaine min bɛ na à partir de lundi n'an tilal'o la an ko an bɛna manifestation baw kɛ o programme a ma yɛlɛma an bɛ min viser M5 ka anniversaire an bɛna compte rendu kɛ peuple malien yanni le 5 juin a ka lutte mun de kɛra a la u y'a kɛ mun ye donc o manifestation ninnu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maliyɛnw bɛɛ fɛ i bɛ M5 la o i tɛ M5 la o mɔgɔ o mɔgɔ ni Mali hakili b'i la a ye mobiliselen ka to yen ni M5 ye welewele bila don min na bɛɛ ka bɔ k'a fɔ k'an b'a fɛ rectification de la transition pour la refondation totale du peuple malien donc kumaba minnu fɔra maliyɛnw bɛɛ k'a mɛn M5 comité c'est-à-dire bɛɛ ka kuma de ye nin hakili b'a la sali ala Mahamadu. An balana k'a fɔ nin tun ye Sokali Kokala Mayiga kan ye an ka jamana basigi u bɛna sira o sira fɛ ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye Ibrahim Kebe kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye mouvement fɛrɛ o ɲɛma don ale ko an ka jamana bilama bɛ yɔrɔ min na an kan ka sigi ka hakili jala bɔ mun de kan ka kɛ an ka lamɛn. I bɛ ka fanga min bɛ sen na ko k'o gili bɔ ko ka sira kura ta maliyɛnw bɛ se ka yɛlɛma bili haki sabati cogo min na dɔ ye impunité ko kuma fɔ hali sisan an ma mɔgɔ ye ko min minɛla ko impunité dossier taara déposer o kɔni déposera mais a bɛ niveau jumɛn na jusqu'à preuve de contraire donc n'i y'a jateminɛ i mana sira caman ta i b'a ye k'a fɔ jigi waro kamanaganko kɔnɔnafiliko nimisa a kɛra hali ni tun y'a dɔ ye ninnu nalen Macron yɛrɛ ye félicitation min k'u ye o bɛɛ b'a yɛrɛ de k'a fɔ mɔgɔw don u tɛ jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ o to o sira de kan ko an ka transition to yen k'an ka taa élection préparer a tɛ se ka to transition bɛ baara min na o bɛ ka kɛnkɔnɔ de kɛ mɔgɔw ka dɛgɛ la n'o ye foroba dɛgɛ ye i tɛ se k'o kɛnkɔnɔman to yen k'a fɔ k'e bɛ t'i ɲɛsin yɔrɔ wɛrɛ donc an ka faamuyali la baara min bɛ sira nin tɛ juguya kan ye o an bɛɛ de ye génération kelen ye juguya kan tɛ mais an ka jamana hami de b'an na donc o hami min b'an na an ka faamuyali ta ye min ye an b'o de ɲɛfɔ pour que maaw ka se k'a faamuya insécurité ko kuma fɔra e fɛn caman bon an bɛ min dɔn hali bi terroriste kɔni ka position bɛ ka pousser davantage donc bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ an kan ka baara boloda pour que ka gɛlɛya ninnu ɲɔni mais an b'o bɛɛ la colonisation de bɛ fan bɛɛ fɛ hali u man ka don yɔrɔ min na u bɛ fan bɛɛ fɛ ka binkɔnɔtaga dabila u ka kɛlɛ pari da min ye jamana ni bɛ se ka kisi cogo min na bon n'i ko jamana kɔnɔ k'a fɔ an yɛrɛ bɛ yɛlɛma kɛlɛ donc o ye k'a fɔ i ma a faamuya de sinon an bɛ yɛlɛma min nɔfɛ maliyɛnw k'a lamɛn o de ye sigikafɔ
bili haki ka buluda an ka jamana kɔnɔ sigi ka fɔ birisi barasalen tɛ dɛ ka fɔ tile damadɔ tile saba walima an ka fɛn dɔ fara ɲɔgɔn kan olu ka ɲɔgɔn ye kalo kɔnɔ siɲɛ fila ɛri saba kɛ tɔnsigi la o ko tɛ dɛ maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan k'a ta bazi la kana yɛlɛ some la hali n'a bɛ kalo 4 kalo 5 de sa an ka ɲɔgɔn lajɛ bonya ani karama kɔnɔ an k'an yɛrɛ ɲininka anw ye jɔnni ye an bɔra min an ye mun kɛ ɲuman na an ye mun kɛ juguman na n'i lakana ta n'i ye sɔrɔ ta n'i mɔni ta n'i baganmara ta minnu bɛ jamana kɔ kan i mana sira o sira ta jamana kɔnɔ an k'a sɛgɛsɛgɛ an bɛ lihala jumɛn na nin sira ninnu kɔnɔ munna an binna nin kɔnɔ an bɛ se ka bɔ a la cogo di an balona k'a fɔ nin tun ye Ibrahim Kebe kan ye u y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi bɛna sira o sira fɛ ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye Kayi marabolo kɔnɔ n'a jɔnya ko kuma min n'i y'a sɔrɔ n'o kuma bɛ senna kabini sanga jan an balona k'a fɔ ɲɔgɔn sɔn kɔni hali n'i y'a sɔrɔ u bɛ kɛ yɔrɔ dɔw ta kɔni ka dɔw ɲɔgɔn sɔn kɔni u bɛ ban pewu k'o sɔrɔ kɛ gɛlɛya bɛ ka dɔw sɔrɔ dugu ni dugu olu bɛ wulikajɔ kɛ ni ka se ka yɔrɔ wɛrɛw magɛn min ka dɔn k'a fɔ dugu min na wele ko Banandugu o dugulamaw kɔni caman wuli n'i y'a sɔrɔ olu gɛnna ka bɔ dugu kɔnɔ na k'u tɛ sɔn jɔnya ma u nana Bamakɔ kɔnɔ na Wara Jaraba ɲɛfɔ hali bi baara in a nana cogo di an ka lamɛn an tɛ foyi nɔfɛ an bɛɛ de ka kɛ kelen ye laada min bɛ na ni min tɛ bɛn silamɛya kɔnɔ an k'o bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ ka kɛ kelen ye o jɔnya in dɔrɔn de don o ko n'an ma sɔn ma an b'a fɛ ka dugu de minɛ u la an b'a fɛ ka dugutigiya de minɛ u la an b'a fɛ k'u ka musow de minɛ u la an ko an ka laɲini t'o bɛɛ ye an ka laɲini ye min ye an bɛɛ de ka kelen ye min ye jɔnya hukumu ye an tɛ sɔn k'o de kɛ bilen an k'o de bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ de ka kelen ye an ma mɔgɔ nani an ma mɔgɔ gosi o ni sisan cɛ an gosira an gɛnna ka taa sanni kɛ bitigi la u y'a bɛɛ tigɛ an na hali ka bɔ ka taa sogo sa an ka denbaya la fo n'an bɔra ka taa dugu wɛrɛ la ka taa sogo sa ka na di an ka denbaya ma an fana wolola o dugu in de kɔnɔ ka mɔ o dugu in de kɔnɔ an faw wolola o dugu in de kɔnɔ ka mɔ o dugu in de kɔnɔ depuis an mɔkɛw an tun bɛ foro minnu sɛnɛ min ka ca ni san 100 ye an tun bɛ foro minnu sɛnɛ san 3 an ka musow hali an ka so kɔnɔ an ka so kɔnɔna an ka musow tun b'a sɛnɛ ka kaba k'a la u k'a tɛ kɛ an ka so kɔnɔna u k'a tɛ kɛ an ka forow n'an ko an tɛ so jɔnya ma an ka forow t'an ta ye fɛn o fɛn t'an bolo dugu kɔnɔ parce que an ma so jɔnya ma donc fɛn o fɛn t'an bolo dugu kɔnɔ an ka laɲini ye min ye an ka hakɛ an bɛɛ de ye maliyɛden kelen ye an ma mɔgɔ nani an ma mɔgɔ gosi bon u ko n'an ma so laada in de ma laada in fana kɔrɔ tɛ foyi ye jɔnya n'an ma se jɔnya ma dɔrɔn donc an tɛ to dugu kɔnɔ foyi t'an bolo dugu kɔnɔ jɔnya wɛrɛ ye minnu ɲɛ ni muso bɛ furu anw de bɛ t'o kɔrɔ ko maɲuman anw de bɛ t'o kɔrɔ hali n'i y'a i bɛ sɛnɛ de la hali ni ji binnen don e bɛ i ka baara de bila ka t'o la n'i y'o fɔ u b'a fɔ an b'a ta kɛ n b'aw ta kɛ a bɛɛ ye kalon de ye donc n'an ma se jɔnya in de ma an tɛ to dugu kɔnɔ bon depuis daminɛna sisan an ka fɛn o fɛn y'an ka denbaya ye lafiya t'an bolo an tɛ ji min an tɛ bɔ dugu kɔnɔ ka taa yɔrɔ si an bɛ so kɔnɔ u m'a da o ma u sinna ka don so kɔnɔ ka so daw kari ka musow k'an ka denbaya bɛɛ gɛn ka bɔ mɔgɔ 70 ani 6 o de bɔra an ka dugu la ka na Bamakɔ yan mɔgɔ 13 de bɛ kɔfɛ o bɛɛ lajɛlen 93 ani 3 an balona k'a fɔ ni tun ye Wara Jara kan ye u y'a fɔ cogo min na ala ka hakili ɲuman d'an ma an ka jamana kɔnɔ bi e ka dɔn jamana in gɛlɛya caman b'a kɔnɔ na min bɛ n'an ka ɲɛ soma min tɛ nin ye ala ka hakili ɲuman d'an ma k'an basigi an ka maraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na n'an bɔra ye an balona k'a fɔ minisiri ɲɛma kɛlen kɔfɛ n'i y'a sɔrɔ ni ka baara ɲɔngiri kɛ ni baara kɛla ka d'a ma tuguni sigi kɛlen bɛ ka gouvernement min kɔnɔ o baaraw bɛ ka sigi sen kan o bɛna kɛ cogo jumɛn de la Alex Karanbere kunnafonidila sɛgɛsɛgɛla ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn ni a y'a jateminɛ kabini Moktar Wane ka gouvernement sigira 25 mɔgɔw ye u ka nisɔngoya jira ayiwa a ma dan o ma u ye ko caman kɛ min b'a jira k'a fɔ sen t'a la an n'u sera yɔrɔ min ma nin ye baara minnu bolo dalen don u tɛ se ka kɛ fɔ bɛɛ ka sen don a la ayiwa ni a ma ɲɛ ko fɔ u sen ka don a la a bɛ se ka kɛ o de kɛra kun ye n'u ye gouvernement ci walasa bɛɛ ka se ka don tuguni Mali mako ti gouvernement sugu foyi la Mali mako bɛ bɛɛ k'i ŋaniya ɲuman jira maa ma bilala la ne fɛ an tɛna maa si sɔrɔ k'a fɔ ko fiɲɛ tɛ min na an tɛna maa si sɔrɔ k'a fɔ ko bɛɛ bɛ bɛn min kan nka ni bɛɛ ko ayiwa minnu bilala la wa bɛɛ tɛna se ka bila la fɛnɛ ne kɔni fɛ bɛɛ de kan ka fɔ ni min bilala la an ka tigi dɛmɛ an ka se ka bɔ nin gɛlɛya na a ka se ka baara kɛ ka ɲɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan o dɔrɔn de ka gɛlɛn n'o tɛ i mana kɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ dɔ b'a ka nisɔngoya jira dɔ b'a fɔ a ma taa ani dugɔ ye ayiwa an dun kalafili tɛ fɔ an bɛ yɔrɔ min na an b'a ɲini ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ni bɛɛ y'i ŋaniya ɲuman don a la ni bɛɛ tɛna se ka don gouvernement la nka ni bɛɛ y'a fɔ i bɛ yɔrɔ min na i bɛ se ka dɛmɛ min kɛ walasa an ka bɔ nin na
o b'a to a bɛ nɔgɔya ni i y'a jateminɛ mɔgɔ caman tun b'a la minnu ti jamakulu ka lasigiden ye min ti jamakulu ka nɔnabila ye a bɛ n'a fɔ a bɛna kɛ sira min na caman bɛna kɛ minnu ma ci jamakulu fɛ caman bɛna bɔ a la minnu kun ye u taara u ka dɔnniya fɛ ten k'a sɔrɔ o tɛ jamakulu dɔ ka cɛbɔ ye a bɛna kɛ n'a fɔ a bɛna yɛlɛma bɛna dɔ de la kosɛbɛ. An balona k'a fɔ ni tun ye Alex Karambiri kan ye an ka jamana basigi ni lafiya o bɛna sira o sira fɛ Ala ka jamana in bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye den min tun tununa n'i y'a sɔrɔ muso dɔ n'i y'a sɔrɔ o wulila ka na den min n'i y'a sɔrɔ ka n'a nɔfɛ yirimajɔ kɛ n'a kolokolo a ba la ni ka taa ni den ye den yelen kɔfɛ an ye wulikajɔ kɛ Mohamed Sabake k'a bila ka taa ɲininkali kɛ den yɛrɛ ba la den sɔrɔla cogo jumɛn de la den tununi n'a sɔrɔli kunu ni kunnafoniw kɔfɛ den sɔrɔla cogo min na Mariam Kone b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne ye Mariam Kone de ka bɔ Yirimajɔ. Muso min kun den tununnen don n'a kun ye den tunuko kuma fɔ ne de don. N bɛ foli di arajo baarakɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ala oxygène mɔgɔw ani an ka lakanabagaw tenitigiw n bɛ foli belebeleba k'u bɛɛ lajɛlen. Ne den tununa seli don sɔgɔma mais den yera seli dugusɛjɛ ka bɛn ni sufɛla ye. Den yera cogoya min na muso ye den minɛ ka taa ni den ye ko muso kun bɛ ka wari de minɛ a cɛ bolo k'a kɔnɔma don ko ka sɔrɔ a kɔnɔma tɛ. Cɛ in bɛ yɔrɔ dɔ de la a kɛlen ka wari dun ani cɛ se ka ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ a ma den yira cɛ la. Ala y'a kɛ cɛ de nana sisan nɔ muso 2 de bɛ cɛ in bolo. Filanan de filɛ nin ka nin kɛwale in kɛ tan ka don sugu kɔnɔ sisan nɔ ne kan ka den minɛ. Cɛ tun bɛ dugu wɛrɛ de la o. Nka bɛɛ bɛ wari minɛ cɛ bolo k'ale kɔnɔma. Awɔ ka dun. O kɛlen min kɛ ani cɛ se ka ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ den t'a bolo cɛ de ko k'a bɛ na k'a ka taa seli kɛ a sinamuso fɛ yen a tɛ se ka taa seli kɛ ani cɛ ka ɲɔgɔn ye ani sinamuso ka ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ den t'a bolo kɔnɔmaya kun tɛ cɛ ye a filɛ nin ye wuli ka nin kɛwale jugu de kɛ sisan ka na se anw ma k'a yɛrɛ kɛ sanadonna ye walasa ka se ka ne den sɔrɔ a yɛrɛ ka langale ka na a ye den ta a taara tile bɛɛ k'a kunfɛ sufɛ ka sɔrɔ ka don du kɔnɔ a donna ni den ye du kɔnɔ min kɛ somɔgɔw bɛɛ ko k'u sira ɲɛna ni den ye ko basi ko den tɛ ka sɔn ka si min den fitinin de b'a sinamuso bolo k'u ye den minɛ k'a di sinamuso ma k'o ye sin di den ma den y'o si min den tɛ ka sɔn ka si min ko sinamuso k'a fɔ ko nin tɛ cɛ in den o kɛlen min kɛ sinamuso yɛrɛ ni cɛ ye mankan daminɛ o yɔrɔ la cɛ ka to sɛgɛsɛgɛli la sa fo k'a balimaw wele ka ɲininkali kɛ ko yala k'ale muso kun kɔnɔma don k'o jiginna k'olu b'o kalama wa k'u tɛ muso ka jiginni kalama cɛ tora k'a sɛgɛsɛgɛ sa fo ka taa dugu jɛ ko fo kana cɛ yɛrɛ taa nɔnɔ san ka na di den ma sufɛ den ye nɔnɔ min kunnafoni tora lase de la u ye den kunnafoni n'a fotow ye sisan cɛ terikɛ de y'o ye u ka sɔrɔ ka t'o yira cɛ la ko den bɛ ka ɲini k'o de filɛ nin y'aw bolo ko n'aw ma taa ni den in ye ko ka taa den in di fanga la ko ni den in yera k'a b'aw bolo yan k'u bɛna aw bɛɛ cɛ ko ka taa aw kɛ wo la o kɛlen min ka cɛ fɛnɛ sirann'o la cɛ ye muso ta sisan k'u ka taa yɔrɔ dɔ la u bɔlen mun kɛ cɛ sɔrɔla ka ɲɛsin ni muso ye polisiso la o y'a sɔrɔ an ye an ka ciw lase fan bɛɛ la den in taalen polisiso la mun o y'a sɔrɔ ne ka nimoro yɛrɛ bɛ yen nɔ polisiso mɔgɔw de ka sɔrɔ ka ne wele ko ne ka taa sisan ne de bolila o la ka taa ne taara mun kɛ ka se polisiso la yen nɔ muso kelen min yɛrɛ ye den minɛ ne bolo o muso kelen ne t'a sigilen sɔrɔ biro kɔnɔ o muso kelen de tilala ka den foni tuguni k'a da ne sen kan a ye dɔrɔn a sina k'e dɔn ten a ye ne dɔrɔn a sina ka ne dɔn ten a ye den foni k'a da ne sen kan a ma kuma foyi fo o yɔrɔ la fo ka taa kɛ ko fanga mɔgɔw ye ne yɛrɛ ɲininka den minɛcogo la ani a yɛrɛ ɲininka den minɛcogo la a y'a kɛ cogoya min na halisa an kɔni bɛ fanga ka bolo kan mɛ ne den kɔni yera mɛ ne b'a ɲini denbatigi bɛɛ lajɛlen fɛ a y'aw hakili to aw yɛrɛ la ne ka ɲumanya de filɛ nin ye ka nin se ne ma ta mɛ ni nin nana bɔ ne ta kɔnɔna na m'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ basi foyi tɛ den in na fɔlɔ basigi don fɔlɔ min na sufɛ ne ye den minɛ ka taa ni den an ka so den kɔni ma sunɔgɔ a sira kasi la basi o y'a sɔrɔ ne ye sin d'a ma sin ye tile 2 kɛ a tɛ ka sin min ne kɔni y'a bila n kunna an k'a kɔnɔ bɛ k'a dimi dugu tila fɛ ne wulila ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la olu ye fura dɔw sɛbɛn ne taara o furaw san k'o d'a ma o y'a lafiya dɔɔni yɛrɛ an b'o bolo tile 2 in na fɔlɔ an baladan ka fɔ ni tun ye Mariam Kone kan ye a y'a fɔ cogo min na ni n'a ɲɔgɔnna caman bɛ u bɛ na ni kanu kolokolomaw la ka wulikajɔw kɛ denmisɛnnin caman bɛ tunu i b'a sɔrɔ maa min bɛna nɔfɛ a bɛ yɔrɔ jateminɛ ka fɛn bɛɛ kɛ i b'a filɛ maa ɲuman ye k'a sɔrɔ n'i b'a dɔn nakun dɔn wulu ka fisa n'u ye yɔrɔ la an bɛ dugawu de kɛ nin n'a ɲɔgɔnna fɛn bɛ yen n'u bɛ gɛlɛya ta ni ka ɲɛsin buna adamadenw ma yarabi ala ka furaba kelen na bɛɛ lajɛlen ka woro ɲɛ ma n'an bɔra ye san marabolo kɔnɔ na bi gɛlɛyaba kɔni o dili donnen bɛ yen k'o ko to sen na n'a hakili b'a la
dɔgɔ furancɛ yɛrɛ kɔnɔna wulikajɔ min kɛ seli yɛrɛ kɔnɔna ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin Tomiya marabolo ma o baara minnu kɛra Sangaw ka mara ɲɛma n'i y'a sɔrɔ n'o ye gouverneur ye min ye Ousmane Sangare ale b'olu ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Mali fan bɛɛ don mais nin kalo damadɔ kɔnɔ bolofa bɛ san ta kɔnɔna kan parce que san dugu yɛrɛ kɔnɔna la u ye san gendarmerie attaqué o kɔfɛ u tagara ka taa Manjaki ka taa brigade de gendarmerie dɔ attaqué mɔgɔnin tora a la kɔsɛn na u ye missionnaire filaw minɛ kelen minɛna Kinparana kelen minɛna Mafune u y'olu bɛɛ lajigin ka b'u ka mobile kɔnɔ k'u ka mobile garder n'u bolofɛnw seli dugusɛjɛ sɔgɔmada joona u solila ka taa u kɛ Tomiya force mun sigilen bɛ yen nɔ dugu la kanani kama u solila ka taa bin olu fɛnɛ kan vraiment a kelen don Bilisa Ɲagami yɛrɛ tile fila in na sa région kɔnɔna la fɔlɔ an bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nin problème min filɛ nin ye finitigiw dɔrɔn ka problème tɛ je pense que o commencera ka faamuya sa région kɔnɔna la parce que ni association ninnu daminɛna tan tuma caman an bɛ téléphone sɔrɔ ka bɔ yɔrɔ camanw na k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka na fɛn kɛ an y'u tɛmɛtɔ yan nɔ nin b'u bolo nin b'u bolo nin b'u bolo nin b'u bolo o y'a belebeleba fɔlɔ ye parce que n'an bɛ o kibaruya suguw sɔrɔ a bɛ se k'a to mɔgɔ minnu sigilen bɛ u k'u labɛn u fɛnɛ ka wuli k'u jɔ k'u ɲinini daminɛ u kana taa bin u sigilen kan ka bala u la ka tiɲɛli kɛ filanan ye min ye o ye jamana yɛrɛ bɛ ka cɛsirili min kɛ jamana ka bɔ u bɛ ka labɛn dɔw kɛ o labɛn ninnu dɔw bɛna se an ma kalo damadɔ kɔnɔna la ka fara population ka dɛmɛ n'u ka wulikajɔ kan a ka ca ala fɛ n'an tigɛ di ɲɔgɔn ma o la an bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ pour que nin fɛn a ka se ka bɔ an dala Mali yɛrɛ kɔnɔ tiɲɛli min kɛra Tomiya an ka caporal dɔ fatura a la an bɛ ala deli ala ka hinɛ a la ala ka yafa kɛ a ma u ye min kɛ u ye ka mugu ci u n'an ka sɔrɔsiw karilen nɔ ɲɔgɔn na a ka ca yɛrɛ kelen girinbagatɔw taara k'u ka su sabato u ka mɔgɔ 8 o de nin tora a la mais n'i y'a jateminɛ jamana bɛ wari min bɔ ka don sɔrɔsi ka formation na n'i y'a jateminɛ ko bin bɛ taa k'a sigilen kan de a foyi wɛrɛ tɛ ka reprocher a la ko k'a fɔ k'a bɛ k'a ka jamana de la kana nin sigiyɔrɔ la vraiment ni min nin tor'o la o bɛ digi anw na ka tɛmɛ nin mɔgɔ 10,000 faralen kan samiya min daminɛtɔ filɛ nin ye sisan nɔ tagama ka gɛlɛn mɔgɔw ma ka da sira kow kan siraw caman bɛ yen nɔ an tun bɛ ka minnu jateminɛ k'a fɔ ko ni olu bɛ se ka lalaga dɔɔnin pour que ni samiya wulila mɔgɔw ka se ka déplacer cogoya la u bɛ se ka na u furakɛ cogo min na dɔgɔtɔrɔsow la mɔgɔw bɛ se ka u déplacer cogo min na n'u bolofɛnw ye ka na feere parce que région de san kɔnɔna la san ye capitale régionale ye donc généralement fɛn caman bɛ déplacer ka na san kɔnɔna de la ka na feere yan bon ni o sira ninnu dɔw sera ka sɔrɔ sisan nɔ u bɛ se ka kɛ nɔgɔya ye mɔgɔw ma u bolofɛnw sɛnɛlenw kana tiɲɛ u bolo pour que u ka se ka na k'u ka musakaw ni fɛnw ɲini a la o ye gɛlɛya dɔ ye gɛlɛya dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye denmisɛnnin caman sigilen bɛ ni mɔgɔ ninnu bɛ u nɛgɛ ni motow ni wariw de ye ka taga n'u ye an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko mɔgɔ 3 min sara o denmisɛnnin dɔ kuma la min bɛ dugu kɔnɔ yen nɔ Tomiya bɛɛ b'a dɔn mais kɔsɛbɛ u balala k'a ye moto belebeleba in kura b'a bolo a taara misi dɔ ni fɛn dɔw san donc o kɔrɔ k'a fɔ ko ani ni mɔgɔ ninnu magɛrɛlen don ɲɔgɔn na donc pour que ka denmisɛnnin ninnu bali u ka taga ka taa u ni mɔgɔ ninnu ka magɛrɛ ɲɔgɔn na il faut k'an fana ka fɛn dɔw bolo da u ye o ɲɔgɔn dɔw delila ka kɛ san yan nɔ projet si nana o dɔw kɛ six contact nana o dɔw kɛ u ye formation kɛ u tilalen ka kiti di denmisɛnninw ma k'u installé dɔw kɛra coiffeur ye dɔw kɛra pnekolelaw ye a ka ca n'an ko ko kana tugu ninnu kɔ il faut que fɛn dɔw ka kɛ u ye minnu fana bɛ se ka to kana tugu ninnu kɔ donc o fana yɔrɔnin gɛlɛya bɛ an kan an bɛ appelw ni fɛnw demandes lancer ka partenaires ɲini minnu bɛ se ka an dɛmɛ olu la pour que ni formation sugu ninnu ka se ka kɛ denmisɛnninw ni musow kun cogo min na baara dɔw daminɛna o sira kan a baara filananw bɛna daminɛ an yɛrɛ fana ye partenaires wɛrɛw ɲini an ye minnu solliciter ngo ka an dɛmɛ o sansi fɛ ka musow fana dɛmɛ pour que u fana bɛ se ka u dege baara dɔw la komi an ka dumunifɛn bayɛlɛmaw ani baaramisɛnnin wɛrɛw bɛ yen parce que san dugu kɔnɔna la bi denmisɛnnin bɛ ka girin min nɔfɛ bi o ye n tɛgɛ mara ni sɛ maraw ye donc olu bɛ se ka kɛ sababu ye denmisɛnnin dɔw ka sigi so ni a ye fɛn dɔ d'u ma mun b'u lasigi u ka teli ni ka to ka fɔ i da la ye ko a kana tugu ninnu kɔ a ye sigi so an ye min ɲini u fɛ an bɛ k'o dɔw sɔrɔ an kun y'a ɲini u fɛ k'a fɔ ko nin basigibaliya in u kana kɛ finitigiw dɔrɔn ka kungo ye u y'o faamuya ka population barika da ka tila ka aw yɛrɛ fɛnɛ fo aw minnu b'a to nin kuma ninnu bɛ lase population ma aw minnu b'a to hamina minnu bɛ an na ka ɲɛsin population ma u bɛ se k'o mɛn pour que u ka se ka an dɛmɛ an bɛɛ ka jɛ ka an tigɛ di ɲɔgɔn ma ni o ye san développement ye k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma Mali ka développement na n b'aw fo aw ni ce. An balɔnna k'a fɔ ni tun ye colonel Ousmane Sangare Kane ye san gouverneur a fɔra cogo min na marabolo ɲɛma yarabi ala ka basigi lafiya k'u sabati an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'an bɔra yen an balɔnna k'a fɔ Mali ministre ɲɛma ale ye fara ɲɔgɔn kan min kɛ n'i y'a sɔrɔ ne ka sariya bolo ta bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na cogo min na u bɛ se ka na fara ɲɔgɔn kan kɛ cogo min na e ka dɔn min ye karata minnu labɛnnen bɛ jamana in taaɲɛ transition ka faraɲɛla fanga ka baaraw tɔw olu taali ɲɛ kama o kɛnɛ kan
hakila caman dira baba da kono i ka dɔ k'a fɔ jamana kuntigi ale kɛrɛfɛ sigiba dɔ ye ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in kɛra cogo jumɛn de la ni fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ a kɔnɔna na an ka lamɛn. Premier ministre ka ni politique mɔgɔw ka lajɛrɛ la a y'a yira k'a fɔ ko nin ye ko ye min wajibiyala gouvernement kan ni maliyɛnw yɛrɛ ka laɲini nka a kelen tɛ se k'a kɛ wa a kelen tɛ fɛ k'a kɛ n'i ye ko in ta a banbama yɔrɔ yɛrɛ ye politique mɔgɔw ye u bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ walasa u ka nin ko in lawaleya ɲɔgɔn fɛ minnu tun b'a la jama fanba da bɛnna kan k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya in ye ko sabatilen ye nka halisa walasa a ka sabati kulu de kan ka sigi sen kan min na u bɛ se ka ɲɔgɔn ye min na u bɛ se ka fɛɛrɛw don ɲɔgɔn kɔrɔ walasa nin ko in ka kɛ bɛɛ ka se ka yɛrɛ ye a kɔnɔ nka yan'u cɛ premier ministre yɛrɛ ye ŋaniya ta ka kuma don ministre kɔrɔ dɔ da n'o Mohamed Aluseni ye ka taga politiki mɔgɔw sara tɔgɔma halisa k'u hakilinata ta yɛlɛmali ninnu lawaleyali la o lajɛrɛ filanan kɛra o de kɔfɛ nka lajɛrɛ filanan n'a yirala k'a fɔ fana ko politiki mɔgɔw dɔrɔn man ka nin ko in baara kɛ nin ko in ye jamana ko de donc mɔgɔ bɛ yen ko i bɛ ko dɔ kunna jamana kɔnɔ mɔgɔ bɛ yen ko mɔgɔw b'u yɛrɛ ye i la olu kulu bɛɛ welela ka fara ɲɔgɔn kan o de nana bange ŋaniya in bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko kulu ka sigi sen kan min bɛ se ka kɛ a tɔgɔ yɛrɛ b'a yira cogo min na bilasirali ni o ye orientation ye stratégique ni o ye fɛɛrɛ ye donc yɛlɛmali minnu boloda la olu bilasirali fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ cogo di walasa bɛɛ ka se ka i yɛrɛ y'a kɔnɔ a nana o hukumu de kɔnɔ a ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o kɔ yɛlɛmali minnu fɔra a sigiyɔrɔ ka ca a ka dun camancɛ fanga dun hakɛ dɔnnen don maliyɛnw bɛnna ko minnu na o dɔ b'a la ka ko kalo 18 de ka kɛ camancɛ fanga ye kalo 18 in kɔnɔ sanga mun tora mun ni mun de bɛ se ka kɛ donc laɲini ye o de n'i ye a mission yɛrɛ ta a mission fɔlɔ y'o de yɛlɛmali minnu bɛ se ka kɛ an bɛ se ka jumɛn de kɛ sisan an bɛ jumɛn de to kɔfɛ la wa an bɛ jumɛn de fɔ ka gɛlɛya minnu bɛ na kɔfɛ la o y'a baara fɔlɔ a baara filanan ye jumɛn n'o ye mission ye o ye an bɛ se ka fɛn jumɛn de kɛrɛnkɛrɛn ka sɛbɛntiya ka gouvernement ɲini yɛlɛmaliw la u ka se ka o lawaleya a sabanan ye jumɛn ni o y'a mission laban ye a yɛrɛ gafe kɔnɔ o ye an bɛ se ka fɛn jumɛn kɛ walasa yɛlɛmaniw hakilina maliyɛnw ka se k'a faamu o de ye a mission ye ni bakurunba la an bɛ se ka o fɔ mais kuma laban min bɛ yen a sigicogo kuma caman fɔra mɔgɔ kelen t'a la bi k'a fɔ ko premier ministre y'i sigi ko nin ka don a la kumaɲɔgɔnya nin kɔfɛ février ka na bila mars la kulu minnu nana ci de bilal'u ma aw ko an ka nin sigi sen an b'a ɲini aw fɛ aw ka mɔgɔ suganti mun bɛ se ka na aw bɛ kulu min na o jɔyɔrɔ fa nin baara in kɔnɔ mɔgɔ b'a la kulu do bɛɛ ka mɔgɔ ci ka na wa olu de tara ɲɔgɔn fɛ k'a lawaleya ni décret in ye an b'a lɔn k'a fɔ ni cɛ baba da kɔnɔ kan ye a fɔra cogo min na ala k'a bila o minɛ kɔnɔ basigi ni lafiya an ka jamana ka se k'o sabati n'an bɔra ye seli fitini an b'a lɔn k'a fɔ o baaraw n'a sera maaw bɛ bɔ ɲɔgɔn ye kɛ ka wulikajɔw kɛ selikɛnɛ misabugukaw fɛ olu ka misiriba kɔnɔ na min ka dɔ k'a fɔ alimami n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Abdul Karim Sangare ale selilen kɔfɛ ni maaw ye a ye dugawu kɛ a ka kutuba kɔnɔna na an k'a lamɛn. an b'a deli Ala subhanahu wa ta'ala fɛ ka dugawu ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ ya rabbi san wɛrɛ bi ɲɔgɔn don Ala ka yira an na ya rabbi Ala k'an sutura an bɛ min ɲini Ala fɛ hɛrɛ la ya rabbi Ala k'o d'an ma an bɛ siran min ye tɔɔrɔ la an b'a deli Ala subhanahu wa ta'ala fɛ Ala k'an kisi o ma minnu y'u dogo ka sarakatiw di ya rabbi Ala k'an minɛ an ye Ala subhanahu wa ta'ala de y'a ye ya rabbi Ala k'an minɛ an ye a silamɛw juru bɛ minnu na an b'a deli Ala subhanahu wa ta'ala fɛ juru ninnu sarali Ala k'an nɔgɔya ya rabbi minnu bɛ luwanse la Ala k'u halala nɔgɔya u ye ya rabbi an b'a deli Ala subhanahu wa ta'ala fɛ a nɔgɔyabaga ye Ala ye Ala k'an nɔgɔya ani silamɛ bɛɛ lajɛlen an b'a lɔn k'a fɔ a ka nayibu n'i y'a sɔrɔ Fuseni Tarawele ye ale yɛrɛ ye kɔrɔfɔw ta a ye kuma min fɔ o filɛ. ne tɔgɔ Fuseni Tarawele bɛɛ bɛ n dɔn Bakɔrɔba de la ne ye Musabu alimamiba n'o ye Lasina Tarawele mun fatura o denkɛ ne de Abdulkarim bɛ alimamiya la o ka nayibu ye nin ye kira ka suna de sallallahu alaihi wasallam kira ye nin kɛ silamɛw bolo seli 2 ye san kɔnɔ selincini ani seliba sunkalo banna dumuniw mina daminɛ farifoniw mina daminɛ ani an y'o seli de la o tuma kira ka suna dɔ silamɛya kɔnɔ k'a kɛ ka mɔgɔw la nisɔndiya k'a yira ko ɲɛnajɛ don dɔ bɛ silamɛya kɔnɔ wa nisɔndiya bɛ silamɛya kɔnɔ waati bɛɛ lajɛlen na seli nisɔndiya don seli farifoni don seli yafa don hinɛ don don o tuma kira y'a lawuli o de kama an bɛ wuli ka don ɲɔgɔn fɛ yen an bɛ wuli ka bɔ ɲɔgɔn na an bɛ foliw tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ mun kosɔn seli ye hinɛ ni yafa don de an b'a lɔn k'a fɔ Fuseni ni tun y'ale ka alimami ka nayibu u y'a fɔ cogo min na seli kalo in tɔ bɛɛ lajɛlen don yarabi ala ka seli a kalo minan 2 kɔnɔna na ala k'an ka jamana basigi kalo in yɛrɛ bonya kosɔn n'an bɔra hukumu kelen kɔnɔna na Sheikh Konate an y'an ka kuma barata ni ka munumunu zalo kɛ Sheikh Konate ale fɛ yen ale ka dutigi o bɛ daminɛ Ali Jalo de la an k'a lamɛn. Ali Jalo 26 kana Sheikh Konate jɔn de ye dutigi le aw sami batigiya la kɔrɔtigiya la fatigiya la musotigiya la cɛtigiya la san ma tɛmɛ an ka jago sele n bolo tɛ juru la n sen tɛ juru la ala k'an ka jamana basigi
ala ka kɛlɛ b'an ka jamana kɔnɔ bala min bɛ ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma. Ne tɔgɔ Sɛki Konate ni bɛɛ ko Takala, Institut National de la Jeunesse et des Sports INJS min gunnen bɛ 26 mars la, ne y'o directeur ye. Ne bɛ barika da an daba ye fɔlɔ ale min ye ɲinan yira an na an ma fɛn d'a ma, mais a ma kɛ minnu ɲɛna olu ma fɛn k'a la. N bɛ barika da o masa tara in de. An ye seli minnu kɛ ka yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ, bɛɛ lajɛlen fana ka yafa an ma. Yarabi Alahu, an ye jurumunko minnu kɛ, Ala ka yafa bɛɛ lajɛlen ma. A ka jamana in lafiya, jamana mana lafiya, jamanadenw bɛ lafiya. Yarabi, Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen, bana jugu min bɛ mununu na, halisa Ala ka an ta kala, an y'a mɛn ye, Ala ka basi ban pewu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. An bɛɛ lajɛlen kelen kelen, an ka yafa ɲɔgɔn ma. An bɛ bɛɛ fo, a bɛ baara min na jamana in kɔnɔ. Su fara tile kan, an tulo bɛ aw la, Ablaye ni ka équipe ni ka denmisɛnw, a bɛ baara min na. Halisa aw ka bila kɔrɔ ye, aw kana bila bana ye. Radio in Ala ka barika don a la. A bɛ maliyɛnw nimisi wasalen cogo min na, wasa an bɛ se ka kibaru jɛlen sɔrɔ. Ne ye Madame Konate i n'a fɔ fana, ne bɛ INJS kɔnɔla la. Ne b'a fɔ alhamdulilahi rabil alamin. Ala y'a k'anw minnu ɲɛna. Anw ma fɛn di Ala ma. A ma kɛ minnu fana ɲɛna olu ma fɛn kɛ Ala la. Ala ka hinɛ olu sugu la. An y'a ɲinan ta ye cogo min, Ala ka san wɛrɛ ta yira an na ten nɔ. An ye bato minnu kɛ, Ala ka bato kɛlenw bɛɛ minɛ. Ala k'an jurumu yafa. Ala ka hinɛ an ka tabaw la. Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don ma kɔnɔ. Bana jugu min fana bɛ diɲɛ kɔnɔ, yarabi Ala ka bana in gɛn ka ban da la. Ala ka bɛn na Mali kɔnɔ. Ala k'an bɛn kan kelen ma. An balaran k'a fɔ ni tun ye INJS kɔnɔna la, Sɛki Konate ka dutigi, n'i y'a sɔrɔ Ali Jalo ye a mɔdenkɛ ka taa se, a yɛrɛ n'a ka denbaya k'u fo, Ala ka san caman yira na o kɔfɛ, an ye kuma bara di maa dɔw ma seli hukumu kɔnɔna la, an ka dɔw lamɛn. Ne ye Mahamadu Tarawele, u b'a fɔ ko Digi Madu. Ne ye commune Zangulubali maire ye min fa ba ye Marakakungo ye. A ɲini Ala fɛ, an ye seli min kɛ ni Ala k'a kɛ hɛrɛ ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ma. Ka foli fana ni barikada lase n ka commune den bɛɛ lajɛlen ma. Ka duwawu ɲini Ala fɛ, Ala ka seli ɲana caman jira an na. A k'an sɔrɔ kɛnɛya la. Ka ɲini Ala fɛ, a ka an ka jamana in basigi. An bɛna don samiya kura min kɔnɔ ka duwawu kɛ Ala ka ji ɲuman di an ma la. Min m'an tɔɔrɔ Ala k'a n'o cɛ diɲɛ. Ne tɔgɔ ye Alhaji Muhamadu Sangare, n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Fana ma. Seli kɔni a ɲuman tɛmɛna. A y'a sɔrɔ tɔɔrɔ bɛ minnu Ala k'olu ka tɔɔrɔw ɲɔni. A y'a sɔrɔ hɛrɛ bɛ minnu bolo Ala ka hɛrɛw jidi. Ablaye an b'i yɛrɛ fo k'i barikada i ka kunnafoni ɲinini kama. Diɲɛ fan bɛɛ, lamɛnbaga bɛɛ ani kanubaga bɛɛ, san caman bɛ Ala bolo, Ala ka yira an n'u bɛɛ lajɛlen na sini kɛnɛya la. K'a ɲini Ala fɛ, san wɛrɛ ɲankuma k'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen lafiyara ka fara an yɛrɛw ka jamana kan an'an sigiyɔrɔw kan. Maa minnu b'a fɔ ko seli Ala a bɛɛ gɛlɛya waati ma tiɲɛ don, nka ni Ala yɛrɛ mɔgɔ min kɛnɛma la, i kɛnɛma sera ka seli kɛ, an bɛ Ala fo la ka Ala barika da o la. Ne tɔgɔ ye Honorable Yiri Keyita, n ye de la cercle député 5 minnu n'u ka baara ɲɔgɔn la assemblée la sisan n y'o dɔ ye. An bɛ seli hukumu na k'a fɔ mɔgɔ ye u samɛ samɛ, san wɛrɛ tɛ Ala k'o yira an kɛnɛma na. K'a fɔ an bɛ jamana min kɔnɔ basigi tɛ bi, Ala ka basigi n'an ka jamana kɔnɔ. Gɛlɛya bɛ yɔrɔ caman na bi, nɔgɔya Ala k'o n'an ka jamana kɔnɔ. An bɛ waati min na ko sisan samiya donda don, ji ɲuman Ala k'o d'a ma an ka jamana kɔnɔ pour que an ka se ka sɛnɛ ɲuman kɛ. An b'o fɛn minnu sɔrɔ an kɛnɛma ka se k'o dun k'o kɛ an ma balo ɲuman ye. Ne tɔgɔ Umaru Konate, n sigiyɔrɔ bɛnnen don Fana ma bi. An bɛ min fɔ an baliya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye, o de ye an ka fara ɲɔgɔn kan, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Waati bɛɛ ni a cogo de don. Dɔ ka tulo bɔ kuma, o ye dɔ ka lafiya kuma ye. An ka jɛ ka sabali. Waati mana sɔrɔ cogo min na an ka minɛ n'o ye. An ka hinɛ ɲɔgɔn na fana. Min ka jugu ko in na, o de ye ka gɛlɛya labɛn ka sunkalo kɔnɔ, o de ka jugu. Ala k'an kisi o ma. Ni sunkalo nana sɔrɔ cogo min na, an ka minɛ ni hakilila ɲuman ye, an ka baara ɲuman kɛ n'a ye fana. An kana gɛlɛya kɛ mɔgɔ ma. Seli in kɔnɔ fana, an bɛ dugawu kɛ. Ala ka san wɛrɛ jira an na. Ala k'an jurumu yafa. Kira kanu kama sallallahu alaihi wasallam. Ne Abubakar Kulubali, n'o ye Madagali Mandenge. Ngam tɔgɔ misiri Alimami, ne ye o selibaga ye Fana yan. Selinjini ye donba ye silamɛw bolo, silamɛw ka ɲɛnajɛ donba dɔ don. Komi a kun bɛ kɛ ka kɔrɔ k'a sɔrɔ silamɛya tɛ, nka a kun tɛ kɛ i n'a fɔ selinjini pɔsɔn. Kira y'a ye k'a fɔ a ka na ni bato cogoya kɔnɔ n'o ye selinjini ye ni seliba ye. A sɔrɔla k'o di silamɛw ma, mɔgɔ sɔrɔ silamɛw k'u ɲɛbɔ tɛmɛnen kɔrɔw la, u k'a kɛ Ala ta ye. Seli fitini kɔni danfo i ta a ko la. Sunna gɛlɛn don, silamɛ cɛman n'a a musoman bɛɛ lajɛlen kan, n'i tɛ dugu taa sira fɛ. A bɛɛ sigi bɛ Ala kosuma dɔrɔn de kan. Selidon fana Ala ka mɛlɛkɛw bɛ jigin ka na fara silamɛw kan. I bɛ bato bato k'a kɔnɔ, Ala b'a bɛɛ doublé. Ni degun tɛ, a ɲininen don silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ka y'a kɛnɛ kan. Seli mana se Alimami, an y'a ye maaw bɛ taa bɔ ɲɔgɔn ye. O nafa ye mun ye? O nafa tɛ se ka fɔ ka se a da la. Barisa Kira ka hadisa dɔ bɛ yen, a b'a fɔ ko koɲɛ saba bɛ yen, adamaden kan ka ye o koɲɛ saba dɔ la. Adamadenw ka taa bɔ ɲɔgɔn ye. Bɔ ɲɔgɔn ye yɛrɛ, a bɛ na ni tin ye adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. O baraji mɛlɛkɛ t'a dɔn, jinɛ t'a dɔn, wɔgɔlɔ t'a dɔn, Ala de b'a baraji hakɛ dɔn. Jango an bɛ taa ka taa yafa ɲiniw de kɛ ɲɔgɔn fɛ. O yafa ɲini de b'a to kungo dɔw b'an da la, ni kara dɔw b'an da la, u bɛ wuli ka bɔ an da la ni o sababuya ye. Ko fitini don mɔgɔw ɲɛkɔrɔ, nka a ka bon Ala bolo kosɛbɛ kosɛbɛ. Ne ye Abdulayi Kulubali Fana, commune de Guinée ka maire ye ne ye. N bɛ foli kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma fɔlɔ. Seli in kɔni, n bɛ se k'a fɔ sunkalo kɛra gɛlɛya kɔnɔ ka se seli ma. San bɛɛ n'a a taa cogoya don. N'Ala ye san min kɛ cogo min na, o bɛ minɛ o cogoya la. An bɛ dugawu kɛ san nataw Ala ka
o hɛrɛ bonya ka tɛmɛ ɲinɛ da kan ɲinɛ sa tɔ fana ala k'o laban hɛrɛ la an balona k'a fɔ ni tiɲɛ maa dɔw kan ye u y'a fɔ cogo min na yarabi ala seli yarabi dugaw minnu kɛra kɔnɛ na ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan na Siri Kulubali mun b'e bolo bi an karamɔgɔ an bɛ taa Congo RDC jamana kɔnɔna na u ka finitigilaka dɔ kɔni bɔnɛna a nin na silamɛw ka selifini kɛnɛ kan a kɛlen u ka salle de marti kɔnɔna na Kinshasa dugu kɔnɔna na silamɛ jɛkulu fila kɔni kun karila ɲɔgɔn na a kɛra ɲɔgɔn faamuyabaliya dɔ senfɛ o kɛra sababu ni ka nin maa in bɔnɛ a nin na hali bi Congo RDC jamana kɔnɔna na nin y'a san 2 ani dɔɔni de u ka jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi a bɛ fanga na u ka dugu dɔ kɔni n'o wele ko Kasai olu kɔni wele bila jamana ma k'olu kɔni jigila tigɛlen bɛ ni jamana ko la ka sababuya kɛ ko lakanabaliya waralen m'olu fɛ yen balo tɛ yen nɔ wa baara tɛ olu ka jamana kɔnɔna na ko jamana ɲɛmaaw k'u ka kɔfilɛ olu la yaasa olu bɛ se ka bɔ ni gɛrɛntɛ kɔnɔna na cogoya min na n'an bɔra an bɛ taa Senegal jamana kɔnɔ u ka jamana ɲɛmaa Macky Sall selifisini ɲɛnajɛ a ka laseliw senfɛ a ye wele bila jamana fila ma Israel jamana ani Palestine jamana ko ni jamana fila kɔni kan ka sigikafɔ kɛ ka bɛn kɛ kelen kan yaasa tasuma jugu min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka faga ka bɔ yen cogo min na ko sigikafɔ de ye nin fura ye n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Seychelles jamana kɔnɔna na olu ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye wele bila diɲɛmɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ ɲinini kɛ furako kun kan k'u kana dɛmɛ don olu ma ka sababuya kɛ ko maa caman kɔni coronavirus bana furakɛ olu fɛ yen nɔ ko nka k'u bɛɛ lajɛlen tilala ka garisɛgɛ coronavirus bana na ko kura ye k'u wele bila diɲɛmɔgɔ ma yaasa olu bɛ se ka fura sɔrɔ coronavirus bana na cogo min na an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni na dɔ de tun ye nin an bɛ dugawu kɛ yarabi ala a fɔra cogo min na bana in yarabi ala ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamanaw ani diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ala k'an ta kɛ an tulo b'ala ye bana in kan kisi a ma ka bana in kɔlɔlɔ ka kɛlɛ ka bɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na